Taki minu nya kwele nyo lorma. Ko jata kwa sanya kwele nyo. Talu kaya nya kwele nyo. Ay bola dulu bang semuanya doni. Maafeli kama longai mangana iki sabali. Anga nyona me. Antoro bira kuma. Bela dugu sahe ne wala fadi ngati ya kulanje ni silaboro. Garanti ni ju. Mbege. Kabo fele dugu. Mbege kabo fele dugu. Koma mete kula ngoma ni. Proses ni ulah kau ni kerana tak kelene. Telefon lah mana lokal ni lah. Jangan kene ulah jangan esok. Jatuh mati ada. Jangan lah apa ini ulah lah esok bulan nyawa. Tangguh jauh. Ada ngai mam, jalan ngai mam. Kena mangkoro sangarang ada jadi mangkoro gue deh. Apa nak korang ini kan dua mangkoro sana ni. Sisi doa kabar gini ulah, sisi karunya gini ulah, sisi punya gini ulah. Ini ulah dulu, saya beka kenawa. Ini ulah palu, saya beka kenawa. Kaabnya tanya juga nyanyi mak. Karena jika tuh kalau melibat kono tiba, yang waktu itu karena sih nama kono nasi jipara, oh ya kanun yang waktu janya udah, jangan kalau ya nyulah, kono tidak nyulah, hei anak burung nyulah, jangan kaya bangsa kono ngai mau, kamu ni si sedih ganti jina. Kamu ni urut wedi gade jina, kamu ni dalam wedi gade jina, kamu ni sedang wedi gade jina. Nang usahanya ni mah, ni korot biasa lah, korot konsen, warga nasional. Ah, jadi berlalu ya, pusing lah, jangan kaya sabang ni su, macam ni kono nak bangun ni, pusing ni kita koma. Boy sabar azra grave kumala nga nyo punya doni se fat yang wadri benita bolu du ma kumale sampai kumala no la dala pa ma ngene su na mana wala ngone ndo na tre yaro anga bare yabla sirino sisi la sini na bole da bole Jangan nama meneni su, komat kita beri. Cela kerana kau mahu jauh yang pula. Apa kau? Dia guna apabila kau nak makan tu, dia sisi toko mi forsi sampai kena gabla barala. Nana bosi ni dah bala. Naga kuma tigi ko binyere. Babu ya ba tanya mula, pati wadri terobra ko ma tebola tu. Bawa kaya ba juga berilah ni, pati wadri kerang ni ulila. Mereka kaya ada orang terlali. Suasana ni dia nak apa? Mungkin nak bemanga. Mungkin ni nak kamu nak kaya tu maya benyoi. Nak kaya nyumaya benyoi. Dama kurma ni mama jalo. Tak kurunyo sotan temereno. Jina mana kife kalong, sabu mana kife kalong. Kita dulu espai, karena pulau jina kurang nama itu cama, tapi nak kurang mana kurang juga diri.
Mati Mangola juro te bata ronda. Bari ka wakaburu solo gusiki so gungoro ka ala dali yani dugu se ka boy mago begla. Ibi anyina ma begenya na ma do go fa mago te gla na nyama ka lokale te barana. Ebu ya fa yusu mo ka. Tira ka fu seni ne wala. Bari ni yesu guru ba fa ni ma ba fa be do gre gulu. Bamba ni nga asuma me. Hele la te mo ngi mo. Fate mo ba te fu seni no la ya. Tiraga bamba ini siwa mo. Kana donga juno no ngajifa. Pungule be to ma kran ngola bi ko na bulu fulone. Le na jamna ko nya tringi. Ka boble ka yana ne ngoma wule ande trawule. Ah Michel de. Bisu jalo lawe. Sano binana ya Allah. Ka sawale buta mo wule la misa wale kamulo ka sai wule afla ko to mo me manga na fa ko wule mo lo me manga ya fransi ene tigi se beri ko tigi dala diamandi ko seri no lo ma be gida ko nya gele be mo ko leila da ko nya gele be mo ka te ro bari ko la wala sara ka bu ko be fani iba wala ko mala yalla ya durunga ni yalla wala kile tire te dia bono wa mo bagi magra mo ne bibel ni roni no femono bari jama kaja jelo ye bra ro te fati o matiri ma boni nyono ko pede fali ko me ngani di o bela kali sini soro no nyono na mi fana ne bari kala isuye fati o matiri na jo ta nyogo e juro boro ale ka so ke dine ko no mani ngene nga fati o matiri ka ba ko se o boro ko be piasi kana frodi ne ko no ma ko kere keso nama ko na prena ne federe wale fena ka de tiki chokro ba fra wale apare ka mo to kura la de be ko ne wale ne tile de de mo ka wa ke ko wale apa ti ni ma lo wale ka ja bari ko ye wale se wale kuma bene me mo sabaro mo saba min tayaye min toyaro min gato ake jara ga toya fe goro agato agaje nyana sisa jara afariga biula dai barola ba mo nyina na femin go ma ke hereima sino femin kale hereima ite nyina no ko ano chero to ko sisa sabar bugul la musa kuna shini chufe ka dugu ke kununa nena ano ke nyogo fe kunati ibe barale ni mazo jolo ko kudo kanga baro mingale fugo kono te ne tato mingalo kulu beta mo ide kana ibe bara imana ye mamaru shishi bara sababu yo kudo de suno yikumini daka kina fo nyogo na ka chuko na ngume faraila ba mo dugu la ki boke a iba dugu mo ni hundila suno imini dugu ka du kolongono ka ke dimo ba yi segerala jarage ki dandiga de bismillah mari jara ki wuli ki jojo ma ke isigile ma mai mana ya kere fe go do be farale ka ay wuri ga boss nogara ko do be ka sisa ay sabari ay wuri ga boss nogara jarage ko ni wari follow de ko bafla ka di jalu ma jalu ay war mina ako baturu ka di vie ma bakele ka di zana na uru jama wala oh ko ga bakele bon na ga baduru bla barara vigi wo vi bura aku bafla ka di atu fine
sisi muso jansa 2000 ani sisi ba jansa 2000 ba kelen almatero yaya non caméraman plutôt yaya voilà orudo est-ce que ne la jilba enya mana kena nyefe yere imfle kanya nyefe yemfle kanya nyukuma ko ka baduru bla barala ko ka baklendi sana ma voilà baklendi sana ma wa fla de abulu ni akanga baklendi ma ya nyafe yemfle kanya ba ni ameki nyokona subagate mogo ye dugumina okolo mogo te dugumina iga shuya juga ila ba mo dabla ba isigile nyebole ndo ife ibole me chedola wasolo duguma kolo sanfe no de ni morie ano mara bara kle kono ndo kakla ka kodo kla nyogonye sik Sisi dengar. Jangan mama, jangan jangan gulung no. Ibarat jangan apa mandanya wajah, mana kau bagi. Jangan jangan ibarat orang ni. Saya kaya apa mau lagi kamu lo. Kalau kau oleh dia mangnya. Kalau dia oleh dia fakir mangnya deh. Amra logro lale. Selo minana deh, yo como que sajo, como que sajo deh. Satu mana kamera logro ye deh, jadi nak kiamu. Ani dah tu kalau ye, yo como que.
Malien. Ni ko digi dari na mi so bisiga bi so bomo kana la go be tensra kala bela lu sa ba khare ko so ne wala la dunu kane mari ni so baru kajane bela ya abna wole kuna tra sa bari gani Dugu bila kala me dugu bila kuma ne nyakelengi dugu sama na me so be kuma ne nyakelengi atu de mamadu dala ya do ma ala gida mamadu no ta digi to mo ko la mamadu wala lu mamadu jira lu mamadu wa ko lu mamadu ni sir mamadu ni sir mamadu ni ko la rabbu ni mamadu me ko le ji belo mamadu dara la jamo e mamadu mandolo ngane wo Malien, pari juga beli jamban dalam beli jamban kena serang. Malien, pari juga beli jamban dalam beli jamban kena serang. Malien, musuh juga beli jamban dalam beli jamban kena serang. Bukan sila dulu tentu mangolala, ibalah jaga bini. Mana ni yang ni ya apa tu kalau berikada baik, bukan tapi jangan sikit boleh pandai. Jangan cakap apa tu lah, jangan lalu malah. Ata jada ngadina daga de mi bo de tegili ni amaliya ne afogo kilinya bele masa ngala la fulana la la afogo fila do fe ko mandi bi ko ne afogo saba la le ko tulo mi amma afogo nani na so te dia mo so mi mala ba ni te jalo afogo duru dia duru ko duru dia nyami afogo wolo bi mo ko so ma kane wala be kan tegili bi mo ko kele wala mo ni mara ko no Afago urufla, pura ni kene urut tegelini. Afago shigi, para majai sengo ebe manga. Afago nando, koro fale ko na di, bati yang wati ni mana fagota. Imana nyamu ko mima obita, jawuli gitu koma. Ba mani kani ka luti ki to wole ga ma gi baro ga nyoy ni wala suta kula mo ni longo je mani ni wala shi baro ga nyoy ni dira baro shi ko ga nyoy no wole ga mani anga ja do nyono bo da sini no ne na tu la le to to la fa ga so sa mo ni le dire te yo ko na de sa lo mi na te yo ko ma ga amra lu gro lu Semana kene kuno ya amratella. Baberga punya lah ya lah. Wallahi. Tuse lale. Amerika ne punya lah lu no. Siapa ba kuna dan dia no. Siapa le no. Ura mane kana tegrele. Telu gobla mani longli nyapani. Sabu te bebe ta hanyalo. Ate fonji tori mili bene sabama mizikite berika sisi punya lawi berika dozo punya lawi berika mari punya la berika ngoni bobagi punya la dia berika di kune tabuni ni rotane dulu kana donga jajo la no jajo taji do foli de kana donga jajo la no jajo ta sama foli ni kana donga jajo la no bota meta no je do to mo fanyina babu kare lale janyo donya lo lale jeri sira lale janyo donya lo lale dara gabro ko ni lale janyo donya lale aiwa progo siri balala janyo do ma lo lale kara mo si se banga janyo do ma lo lale je do ba sumale no mo dal di la mo bri manga musa sumaro lale janyo do ma no bri lo donya lale anda maro ngadi baro delara Semana muka ne kono nuye de jali sininya akadi kono nuye akadi nye amanya na magodu kulo wala burula mara do kulo la tache progo do kulo ka hade mango tu sele pro ke ro no ti papo gabari galo
sida jalo dinge Titoni ironi no Korate tigelo nete Titoni ironi no Koba julo nete Titoni ironi no Mabuli tigelo nete Barikada sida jalo Musa mana se Brazilo Deme kufu Ya tamani ya kalma chaba wani kalbe manga mwana na kujamanga Dama warana kajamango arepati kene ula nalo mata para bugo boro gununa ene ko dan soko ye kone ne do so sowe suma woro ka karim numuge akoko kanindi afa janzai ye suma woro togo min fo idara ko kanindi malien ma ko ki janza nai malien ko kanindi ma kwika di vikima mi ye suma woro togo janzai ini ko idan soko karim de adi suma woro dinge Ruzo je ini juru karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ in kan o bɛɛ folen don mari jala i ni su lamusa toro ka foli d'i ma adama lɔɔrɔ ɲuman foli di ni b'i ma jaraburu jarabiya foli di ni b'a ma madu jara an bɛ kɛnɛ min kan mamadu sisi ka kɛnɛ don Uzo, Vicky est malien là où c'est ça. Malien. N'abidjan de Kodo Beke. Nga anta Abidjan kono. Parce que ebele no toko mina Abidjan kono. Munu mbi do te blongi law. Ibe domina Mamadou Shishitara FNO. Ay kibla Musafu Dumiyama. Musafi ye ci fo ne yana ko Mamadou Sisi na ko ay ale wele akadi ale nga faraka ngata o don tamana ka du ka so kono ba barika da yi folo yani nga do folo iye ba kelindia ne te galoti ka da jatigi la de ndi se ka fongi ka patandi ka sore ka ba kelini dia ndo fo de o do Mamadou Sisi ay nga webu mne ay baduru bla kono an sigira masala la ne doni fe mba don wi dambe tigi di ye bara minge ne nye kay mama la kalingere ne nye de kay bigi ko bisina ko dugukolo na folo ale mako bala ibe se ka bani nte asebi yebi mba don yo ninya jole abe akli jigi jona dermoza dugukolo ya ta amara luguru dugukolo ya ta domina aya chunga sumaya Abidjan kono o do Abidjan ga sunogora fitri ka soro shuma ko baki ga labe abe akli jijona general Tumuse o fana be da domina Abidjan sunogora fitri Malia ibe munga vigie ibe mufo vigie kuma ite jenye parce que baki be kan labe sisa ka wuli daburu nya kele fo ngata sabali Vigi ko bishu na ale te fo fiye ko ale ba karamogo fo kene ga ko duna na ba fo ya se ndaka se abe pefo ko ka Mamadou Sisi fo ka kanumago bela jere fo ko tie kanu ye ko kanu ye fe fo ma jufa ko ala ye kira kanu nga dente asomogo te dente ala fe somogo tala ko fe kanu no te jufa ye sabalde
ko n'a bilala an ka misirila tagalaw ma an bɛ seli Mamadu tɔgɔ la ka sɔli kɛ Mamadu tɔgɔ la ko yanni Mamadu ka da ko diɲɛ danna ko Mamadu nana kiraw de sɔrɔ yen ko diɲɛ danna Mamadu de kanu kosɔn ko minnu nana o tuma olu tun tɛ silamɛ ye wa ami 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 ah maliyɛn ko ka bɛɛ sara n'a ŋaniya ye ko fɛn o fɛn nana yan an bɛ miiri min na n'a kɛra ɲuman ye Ala k'an bɛɛ sara n'a ye n'a kɛra juguman ye Ala k'i yɛrɛ sara n'i ka juguman ye ko ye dugawu balen k'i sigi ko n ba ɲɛna n fa ɲɛna ou bien ne ye muso ɲuman den ye ne ye ba ɲuman den ye k'a bɛɛ ye nkalon an bilasira ko jeliw bɛ tanuli kɛ ni o ye don o don ko k'a sɔrɔ k'o tɛ tiɲɛ ye dɛ i ni min bɛ fa la i ni min bɛ ba la ko ni Ala ye se d'i ma ka tɛmɛ olu kan e ba bɛ kɛ muso ɲuman den ye donc olu ba bɛ kɛ mun ye sisan o ye lagosi kuma ye o ye tiɲɛ ye hakili tɛ ka kɔrɔ bɛ siɲɛ walayi ko diɲɛ ɲɛ yɛlɛla ko a bɛ Mamadu Sisi fo k'a musow fo k'a denw fo ko Ala ka hakilina ɲɛnama di bɛɛ lajɛlen ma k'an bɔ fili la ko sinon an tun bɛ fili juguba de la ko fɔlɔ mɔgɔ balo o ye denw lasira o b'a fɔ ko suruku bɛ nana den bɛ boli ko ni faniya de ko i y'a fɔ sini den ma ko suruku bɛ nana ko a b'i ɲininka de ko baba ko suruku nin ko a bɛ yɔrɔ jumɛn na siga t'a la ko diɲɛ sera yɔrɔ min ma namara tɛ yen tuguni terre à terre don ko donc ayi ni ko kuma tɛ caya ko ka Wangolo Baki fo ka Viki fo gɔnifɔla fɛn fɛn bɛ yan ka bɛɛ fo ko ale bolo b'a ko bɛɛ ye ale sera min ma a ye min tɔgɔ fɔ a ma min tɔgɔ fɔ ko fili man jugu kɔseli bɛɛ le ka jugu a ye bɛɛ tɔgɔ fɔ fo ne donc n tɛ yafa ko bɛɛ yafa n tɛ yafa ko an ka tɛmɛ ni ko ye a ma n tɔgɔ fɔ n tɛ yafa dugutigi Zana ko bɛɛ ka yafa fo e ko ka Zana fo mais i kana yafa n yafara ko an ka tɛmɛ ni ko ye bɛɛ ka taa ka baara fɛ ko komi dugu bɛ ka tila ale ye denmisɛnnin ye Dansɔgɔ merci i ni ko i Dansɔgɔ maliyɛn ka bɔ Abidjan a barika kanu na i ma kuma mɛn Viki ko a bɛ n'i jaabi sɔgɔma ko a bɛ n'i jaabi Viki ko k'i fo a bɛ baro dɔ la poche la ko kɛnɛ in ka yan min man ɲi ka kɛ min ka ɲi ka kɛ Sitan Jalo den ka ɲi k'o kɛ ko ni min se ma k'a ye ko ka da mun kan ka da kɔrɔkɛ kan ko min ye ale kɔrɔkɛ Mamadu Sisi Tarawele ye min ye ale yɛrɛ cɔfɔlɔ Tarawele ye Viki ko ka nin d'i ma a couleur filɛ dɛ nin ye euro de ye t'a to n b'a falen wa euro de ten 50 euro i ɲɛ b'a la a y'a filmer fɔlɔ 50 euro Viki ko k'o bila baara kɔnɔ mais i b'a to n b'a falen fɔlɔ 50 euro ko k'o di Viki ma ko n'o bɔra yen an denmuso ka Baki sɔrɔ ko ka 2000 di an denmuso ma sini an bɛɛ bɛ Baki passer wallahi ne yɛrɛ ka Baki sɔrɔ kunu n ka Baki sɔrɔ kunu o n'o bɔra yen ka an furumusow fo ko julaw ko ten
ko muso muɲuni o den de bɛ barika o ko ye nkalon ye dɛ muso min kɛra den fɛ muso min kɛra den fɛ ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ taw fɛ ka suman bɔ a denw kɔrɔ ka suman sigi maa wɛrɛ taw kɔrɔ k'o den de bɛ barika o ye tiɲɛ ye ko julaw k'a ma ko muso muɲuni k'o den bɛ barika ko n'i muɲuna furuso la n'i ma muɲu kɛnɛ ma k'a bɛ gɛlɛya siga t'o la ko k'an furumusow fo ka 4000 d'u ma ko o ye an furumusow jansa ye dasi 4000 ko o ye kow daminɛtɔ ye dɛ ko a ma ba fɔlɔ k'o ye avance ye yanni retard bɛ na ko caman bɛ kɔfɛ ko ka dugutigi Zana fo Zana e min bɛ nkalonba tigɛra don o don réseau kan ye ko jo photocopie bɛ e bolo k'a sɔrɔ original yɛrɛ bɛ maliyɛn bolo yan ko k'i foni nin ye a bɛ yan ko ka jeliw fo ko jeli minnu b'a kan ka faniya tigɛ don o don ka to ka jatigiw nisɔndiya ko n'i ba ɲɛna i bɛ barika ko tubabula min ba bɛ usine ladinɛ ka fɛnw ladinɛ olu yɛrɛ fagolen don ko tubabula minnu bɛ usine na ka fɛnw ladinɛ olu yɛrɛ fagolen don ko ka jeliw fo ko jeli minnu bɛ faniya tigɛ dɛ ne kɔni nin da la ayiwa ne nin da la dɛ ne bɔra la bi maliyɛn ne bɔra la jeliw ko ni ko ka donso bɛɛ lajɛlen fo ko ka donso bɛɛ lajɛlen fo ka fara bɛɛ lajɛlen kan donso jansa 1000 a bɛ di jɔn ma donso jansa 1000 a bɛ yen donsoba bɛ yen n'a taara sisi fɛ a bɛ ɲɛ sɔrɔ wari minɛ ka taa yan fɛ yen kameramani 2 bɛ yan kameramaniw bɛ yen Bafaden Togola TV kameramani bɛɛ ayiwa ko ka nin di kameramaniw ma ko bɛɛ lajɛlen ni ce ko bɛɛ ni baraji ko Ala ka bɛɛ lajɛlen sara ni ŋaniya ye ko an nana min na an mana min na i bɛ miirila min na Ala k'i sara n'o ye ko ale bɔra kuma na maliyɛn a barika